An ka foli ni waleɲumandɔn bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw fɛn fɛn bɛ ka an filɛ nin waati in na a kɛra Joliba TV sanfɛ wala a kɛra lakali bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'aw fo ka waleɲumandɔn k'aw bisimila an ka nin jamukan in kɛnɛ kan mun ni an b'a wele ko Sunkalo Yogoro ni ale bɛ tali kɛ Yogoro la denmisɛnninw bɛ labɛn mun kɛ ka jigin bɔlɔn kɔnɔ ka se ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ ka se ka laada waleya ni o ye Yogoro kulonkɛ ye ni musomaninw fana bɛ jidununw fɔ k'a wele ko salawalewale ayiwa ni laada ko in ka se ka wuli ka denmisɛnninw encourager a la ka an yɛrɛ fana jɔyɔrɔ yira a dɛmɛni na o de kosɔn an ye nin jamukan in bila sen kan ka se ka tugu denmisɛnninw nɔfɛ wala ka se maakɔrɔw ma ka ɲininkali kɛ u la jɔyɔrɔ min bɛ a la an ka sigida kɔnɔna na o de la bisa an nana Banankabugu la ka se ka yala Banankabugu denmisɛn jɛkulu dɔ nɔfɛ u taara du dɔw kɔnɔ an ye mun sɔrɔ ni dukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ ye an ye mun sɔrɔ ni denmisɛnninw yɛrɛ ye an bɛna jɛn ka o de lajɛ bi su in na ka kɛɲɛ ni Yogoro jamukan tasen ye. Bi Yogoro la an kɔni an bɛ Banankabugu la ni ma fili yan de Banankabugu ye bon an ni Banankabugu denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn fɛ ka a lajɛ u nɔfɛ u b'u ka Yogoro kɛ cogo min na nisɔndiya mun b'u la ka kɛɲɛ ni Yogoro ɲɛnamayali u ka quartier la nka u nɔfɛ o yaala la u donna so dɔ kɔnɔ ni an ye donc an bɛna musokɔrɔba ɲininka denmisɛnninw seli a fɛ yan a ye nisɔndiya min se a yɛrɛ ma ani hakilina min bɛ a la ka kɛɲɛ ni nin Yogoro ko in ye min ni an ka laada kɔrɔ don ni a bɛ denmisɛnninw tin don ɲɔgɔn na a bɛ ko caman tɛmɛ denmisɛnninw kan a b'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ u kalan ko caman fana la ayiwa ne ba i ni su. Nse somɔgɔw. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ ye Yayi Fofana. Yayi Fofana. Ayiwa denmisɛnninw nan'i fɛ yan bi Yogoro b'i fɛ yan bi. Yogoro bɛ n fɛ a diyara n ye a bonyana n ma. E y'u kunbɛn cogo di. Tiɲɛna n y'u ye a nisɔndiya bonyana n ma. Ayiwa i ye mun d'u ma fɔlɔ. Tiɲɛna n ma wari d'u ma fɔlɔ. Ayiwa ni e ye nin denmisɛnninw ye nin wale in na a bɛ nisɔndiya jumɛn na se e yɛrɛ ma. Tiɲɛna a bɛ nisɔndiya se ne ma a bɛ nisɔndiya se ne ma parce que ne yɛrɛ tun b'a kɛ n'i bɛ fɛn min kɛ n'i ye mɔgɔ wɛrɛ ye o sira fɛ a b'i content a b'a tɔ denmisɛnya tin a b'u tin don ɲɔgɔn na a bɛ mansaw tin don ɲɔgɔn na a bɛ kabila tin don ɲɔgɔn na bon k'i to o la kɛlɛ caman bɛ denmisɛnya kɔnɔ a t'a kɛ basa mun na aw bɛ yaala ɲɔgɔn nɔfɛ a kanu bɛ don ɲɔgɔn na ni kanu tɛ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn na o ma dufa. Ayiwa mais an b'a ye denmisɛnninw kɔni u bɛ yaala ɲɔgɔn nɔfɛ nin na u bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ nin na mais mɔgɔ caman b'a fɔ bi dɔnkiliw ni dɔnsen mun bɛ Yogoro la ko yɛlɛma bɛ ka don a la tiɲɛ don an y'a jateminɛ yɛlɛma caman bɛ ka don a la mais e ka jateminɛ ye jumɛn ye Yogoro yɛlɛmali ni denmisɛnninw ka don ɲɔgɔn na u bɛ ka yɛlɛma mun don a senkɔrɔ e ka jateminɛ ye jumɛn o yɛlɛma ninnu. Tiɲɛna yɛlɛma bɛ ka don a la parce que dɔnkili fɔlɔ minnu tun bɛ da fɔlɔ denmisɛnninw t'o da bilen denmisɛnninw t'o dɔnkili da bilen. Est ce que e hakili bɛ a ka o dɔnkiliw la. Hakili bɛ dɔw la. I bɛ se ka dɔw kun tigɛ an ye denmisɛnninw tulo u b'a la parce que a ka kan ninnu ka fɔ denmisɛnninw ye u ka mɛn don nataw la ninnu n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ courage don u la fana ka continuer Yogoro in fɛ. O ye tiɲɛ ye n'a ɲɔgɔnnaw bɛ courage don u la walasa u bɛ se k'a kɛ cogo min na tiɲɛna anw ta kuma n'anw bɛ taa jidunufɔ la anw bɛ filen bila ji la an b'a fɔ an bɛ taa musokɔrɔbaw fɛ yen dɔw bɛ ɲɔ d'an ma dɔw bɛ wari d'an ma n'anw taara filenfɔ la sisan n'an ye filen bila ji kan an b'a fɔ k'an ni su ko sunkalo la sun de bɛ don sunkalo la selikalo la seli de bɛ kɛ selikalo la ayidara ka taa fɔ denw ye alisilamandenw ye ayidara sen tɛ tumu kun sen tumu bɛ yaala bolo tɛ tumu kun tumu bɛ yaala masa ala ɲanen ma an kɔni tun b'a fɔ ten. Donc aw tun b'o fɔ jidununw kan donc mais ni aw tun bɛ ɲɔ ni fɛn min sɔrɔ aw tun bɛ a kɛ cogo di. Anw bɛ ɲɔ ni fɛn min sɔrɔ seli nin ta sunkalo ta an b'a fara ɲɔgɔn kan an b'a feere an bɛ taa sɛ san ka makɔrɔniw san an b'a tobi an b'a dun an kun t'a tila dɛ an kɔni tun b'an da fara ɲɔgɔn kan an b'a tobi an b'a dun ni seliba sera an bɛ taa seli foli kɛ an bɛ sogo min sɔrɔ ka warimisɛnnin minnu sɔrɔ
an b'a fara ɲɔgɔn kan ka dumuni san seli tile 3 an b'a tobi an b'a dun. Donc o b'a yira k'a fɔ yogoro hakilina kelen in de tun bɛ yen hali sisan an bɛ se k'a fɔ yɛlɛmaba ma don o la ni o ye denmisɛnninw ka tugu ɲɔgɔn kɔ ka fara ɲɔgɔn kan n'u ye fɛn min sɔrɔ u t'a tila o yɔrɔ na mais a bɛ kɛ bɛɛ jɛn ye u bɛ a dun ɲɔgɔn fɛ ni o bɛ tin kelen o bɛ o don u la mais dɔnkili min fana bɛ a kɔnɔ kɔrɔ bɛ o la surtout n'i ye dɔnkili in ta k'a lajɛ c'est vrai a bɛ ka kuma diinɛ kan mais a fana bɛ kuma laada kan i n'a fɔ yogoro fana ye o de ye an ka laada kɔrɔ don mais a donnen don diinɛ senkɔrɔ bi min bɛ a to maa caman bɛ bɔ i yɛrɛ la kuma kuncɛ kuma la denmisɛnninw ka lajɛ kan i fɛ yan e bɛ se ka mun de fɔ denmisɛnninw ye hali bi. Tiɲɛna ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ɲɛna hali bi denmisɛnninw k'u sinsin denmisɛnya na u ka ɲɔgɔn minɛ ni ɲɔgɔn minɛna ko caman bɛ u bɛ bali a kɔni ka di ne ye bi ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ɲɛna hali bi u ka t'u ka denmisɛnya na u ka denmisɛnya kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛmisɛnninw k'a dabila ko caman bɛ yen n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ hinɛ ɲɔgɔn na hinɛ bɛ na deli bɛ na a bɛ jamana hɛrɛ di jamana ma a bɛ hɛrɛ di sigida ma o kɔni ne kɔni b'a ɲini denmisɛnninw fɛ hali bi u ka ɲɔgɔn lajɛ u k'u ka kulon ni yɛlɛ kɛ cogo min na fɛn min bɛ se k'a tɔ u kanu bɛ don ɲɔgɔn na quoi. Ayiwa nin tun ye an ba ka ɲɛfɔli ye nisɔndiya min b'a la ka kɛ ni denmisɛnninw seliya fɛ yan su in na an bɛ continuer ni denmisɛnninw ye ka u yɛrɛ ni hakilina dɔn nisɔndiya min b'u yɛrɛ la k'o ta ka fara nin fɔta ninnu kan. An b'o fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn fɛn bɛ ka an lajɛ nin waati in na i komi an y'a fɔ aw ye cogo min na an bɛ yala denmisɛnninw nɔfɛ k'a lajɛ u bɛ yogoro kɛ cogo min na nisɔndiya min bɛ u la i n'a fɔ o de ye jɛmukan in laɲini ye ka se ka denmisɛnninw la nisɔndiya ka u la encourager cogo min na u bɛ se ka continuer ka nin laada in lawaleya cogo min na min ni a bɛ kalansen jɔnjɔn di u ma a b'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ u tin don ɲɔgɔn na ka kɛɲɛ ni nin sunkalo in ye bi an bɛ Banankabugu la ani denmisɛnnin jɛkulu dɔw don ko nin de ye chef ye chef e tɔgɔ Mohamed Kamara. Mohamed Kamara Kamara aw bɔra bi a ye joli sɔrɔ Wari bɛ ne bolo. donc wari marala bɛ yen e ka baara jumɛn Ne bɛ dɔnkili da. e bɛ dɔnkili da aw bɛ dɔnkili jumɛn da n'a taara yogoro la Lilo lilo li lilo sirila lilo sanfa alimami bɛɛ ka toni kɛ bɛɛ ka naani kɛ waro waro jata jata ye faraci k'o da fara kan fara 28 sɛden kɔngɔ doronba y'i kɔnɔ fa malokin na k'e kɔnɔ a bu kelen k'e kɔnɔ a bu fila k'e kɔnɔ a bu saba k'e kɔnɔ a bu naani k'e kɔnɔ a bu duuru k'e kɔnɔ a bu wɔɔrɔ k'e kɔnɔ a bu wolonwula k'e kɔnɔ a bu seegin k'e kɔnɔ a bu kɔnɔntɔn k'e kɔnɔ a bu 10 saka mun bila sumaya mun b'a ban warimisɛnnin saka wuli k'a la bɔ. Warimisɛnnin de bɛ saka sumaya ban ok d'accord ko e de ye wari marala ye d'accord su in n'aw bɔra nin y'aw du fɔlɔ de ye ou bien wari dɔ sɔrɔla ka ban. Wari dɔ sɔrɔla ka ban. Wari dɔ sɔrɔla ka ban ni aw ye wari sɔrɔ aw b'a kɛ cogo di. An b'a fara ɲɔgɔn kan n'a y'a fara ɲɔgɔn kan sisan wala ni seli sera an b'a kɛ ka fɛn dɔ san. D'accord mais aw bɛ fɛ ka joli sɔrɔ yanni seli cɛ. An bɛ fɛ ka i n'a fɔ 1000 ni ɲɔgɔn na. 1000 ni ɲɔgɔn na n'aw y'o sɔrɔ aw bɛ mun san seli la. An bɛ ɲɛnajɛ fɛn dɔ san. Patron 1000 tɛ fɛn caman sɔrɔ dɛ mais i dalen don a la ka bɔ a sɔrɔ kɔni. D'accord mais a fɔ an ye sisan aw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di parce que aw tɛ bɔ du kelen kɔnɔ aw bɛ yala ka ɲɔgɔn ɲini de wa ou bien tile fɛ aw b'a fɔ ɲɔgɔn ye de wa aw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di aw ka fara ɲɔgɔn kan aw b'a kɛ cogo di. An b'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna i n'a fɔ an bɛ don dɔ choisi wala o don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la wala an bɛ taa yogoro la. Aw bɛ taa yogoro la mais n'aw taara mɔgɔw fɛ u t'aw gɛn kɔni. Ayi u t'an gɛn. U t'aw gɛn d'accord a daminɛli ni sisan cɛ aw ye joli sɔrɔ i komi e ye wari marala ye. An ye 400 ayi 520. 520
o kɔrɔ ko aw bɛ ka s'aw ka wari fɔli ma mais est ce que ne kan ka wari d'aw ma yɛrɛ a tɛna a ye mun sɔrɔ a tɛna n'o ye an k'o tila nin ye joli nin bɛ ka aw ka wari kɛ joli kɛmɛ wɔɔrɔ ni mugan warimisɛn caman yɛrɛ tɛ ne kun an ka nin fara kan nin b'a kɛ joli ye sisan 160 yɔrɔ o bɛ dɔ fara a kan donc o kɔrɔ k'aw bɛ ɲini ka 1000 sɔrɔ ka ban nin tun ye Banankabugu denmisɛnninw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banankabugu terminus an kɔni tun b'u nɔfɛ ka se k'u ka nisɔndiya ta aw yɛrɛ b'a dɔn denmisɛnninw kuma ka gɛlɛn u caman ma mais a kun ye dɔrɔn u ka nisɔndiya yira nin contexte in kɔnɔna na ka yira k'a fɔ nin laada in a ka di u ye hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ ka miiri bi ko yɛlɛmaw bɛ ka don a la nka yɛlɛma n'a ta o ta côté positif dɔ bɛ yen mun kan ka maintenir toujours ni o ye denmisɛnninw ka fara ɲɔgɔn kan ka nisɔndiya ka yala ɲɔgɔn nɔfɛ ka ɲɔgɔn tin ta o la hali kana gɛlɛya ko caman bɛ yen denmisɛnninw tɛ o kɛ ɲɔgɔn na baw u bɛ ɲɔgɔn dɔn ka ban ils sont de la même génération donc fɛn caman bɛ yen a bɛ o tɛmɛ u kan donc ni Ala sɔnna an bɛ continuer ni don wɛrɛ ni an ye yɔrɔ gɛrɛ min sɔrɔ an bɛ don ni aw ye ka o denmisɛnninw fana ta yira aw la n'aw fana y'an wele an bɛ taa aw ka denmisɛnninw ta k'aw fana yira jama la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna.